joyeux anniversaire Imam Hassan nga alibi ameto o kenenka anga je ka anga Sharifa lame ankara mo demso Seida Balakisa Haidara Madame Konate ni kenen sigi kunta foshi aljina ni ko ya rabbi ala ko do ma ayi ko fe jamiatul ansardin ambe bela jalen fo ka satan ambe français ansaru fo o mun kera sawe ka ni kenen sigi amanga président ba fo le vie makasai anaka bureau mamuru be ani tonde bela jalen ka nyina ala fe adoro me bora yoro mi ya rabbi ala ka milliard sigano la ansaru ayo seke ni ko yere la ma chama dépense chama ke ali shuro dona na ni saka kelini adama koma adama konate kunu wona na ni saka kelene ko ga ka slama usuntike asanna bangani bunya koso donc shirifi mununga kola ni daga la kwa ni fenfe ke o ka dogalul beti mununa mais mɔgɔ min kɛra sababu ye ka kira somɔgɔw bonya yira na o de ye an fa n'an karamɔgɔ ye vraiment o de ye sira dayɛlɛ bɛɛ ye ka an ka don alul betiw yɛrɛ ka an ka bonya cogo min ale b'o de fɔ an ye bilayi ko n'ale Haidara kun ma kɛ alul beti ale yɛrɛ kun bɛ fɛn fɔ alul betiw la mɔgɔw tɛ min dɔn a la donc o y'an wasa an y'a dɔn ninnu yɛrɛ ye mɔgɔ minnu ye o kɔfɛ an b'an karamɔgɔ fɛnɛ fɔ ale min nana an ka kɛnɛ bonya an bolo sisan hasidi tɛ ɲɛwo tɛ ka ɲini ala fɛ a nana an ka kɛnɛ bonya bolo a diyara n ye a bonyana ma a bɛ min fɛ a yɛrɛ jɛni kɛ a ma ala k'o ka ye a ko k'a kun kan ka taa kɛnɛ wɛrɛ kan mais a y'o de tagali to yen komi a fɔra ko Imam Hassan ka mawuludu bɛ yen a nan'o de la o y'a dan a tɛ tɛmɛ o kan walahi ni kɛnɛ ninnu filɛ a sigili valeur billahi an t'a dɔn n'an b'a dɔn an b'a fɔ ko an tɛ wuli ka bɔ nin kɛnɛ in kan parce que lahara jɔ don n'i ye ɲuman min kɛ o de bɛ sɛbɛn i ye n'i ye juguman min kɛ o de bɛ sɛbɛn i ye e tagalen i da lahara i kini kɛra ka kaburu kɔnɔ ɲininkali taalen tɛ ŋuina k'a fɔ k'i tun bɛ kira mɔden dɔ ka anniversaire kɛnɛ kan o kira de bɛ taa sorunali di lahara e b'i yɛrɛ ɲininka cogo di i b'a ye ala bɛ hinɛ i la ni ninnu kama ye mais mun ye silamɛya sɛgɛn bi silamɛya filɛ jahadi jumɛn kɔnɔ silamɛya filɛ ɲɛguwan jumɛn kɔnɔ sabula u banna ka kira somɔgɔw minɛ donc an bɛ min ɲini bɛɛ fɛ an k'an cɛ siri ninnu ka anniversaire o que ça soit a kɛra u ka fɛn o fɛn an se mana kɛ min ye an k'a ka ye an tɛ k'a kɛ ninnu yɛrɛ an b'a kɛ an yɛrɛ de ninnu tilala ka ban ninnu ye sira de yira an na an kan ka taa sira min fɛ an bɛ ala sɔrɔ sira min fɛ an bɛ aljinɛ sɔrɔ sira min fɛ alul betu y'o de yira an na et puis an k'a dɔn fɛnɛ ala bɛ yen ala bɛ yen dɛ ala i ka n'i ka diinɛ labila juguw ye ala i ka n'i ka diinɛ labila juguw ye fɛn fɛn nana ni hami min ye ani Hasan wal Huseini barika ye ala ka bɛɛ mago dilan baara in bɛɛ kun ye aljinɛ de ye an b'a ɲini ala subhanahu wa ta'ala fɛ ya rabbi jannatul firdausu bɛ ala bolo ala k'o nɔgɔya an n'aw ye an bɛ tunga fɛ ala ka tunga nɔgɔya ye k'an kisi tunga gɛrɛgɛrɛ n'a masibaw ma ala kira hɔrɔma kama n'an karamɔgɔ barika ye sallallahu alaihi rasul ka kɛnɛ kan k'an kunda diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniyaw kan Musa Fɔn Mali bɛn'o lase Bani Israila jamana ɲɛmɔgɔw u bɛ ka dɔ fara kɛlɛ hakɛ kan u ni Iran jamana cɛ n'u ka bundeliw ye ka sabu kɛ u sɔn min bɛ ko Ameriki jamana laban bɛ sɔn k'u kɔbila ni ka kɛlɛ in jɔ k'u to a bilennen na o tuma yanni Ameriki jamana k'a fɔ ko a bɛ sen bɔ kɛlɛ in nɔ Bani Israila b'a fɛ ni ka sɛbɛkɔrɔ da don kɔrɔfɔ mɛnna ka bɔ kunnafoni di sira kan min bɛ wele ko site d'information Al Monitor a kɛlen k'i sinsin Bani Israila jamana ɲɛmaa dɔw ka kuma kan ko Benjamin Netanyahu Bani Israila minisiri ɲɛmaa a n'a dafɛmɔgɔw u dalen d'u yɛrɛ la k'a fɔ u b'u sago sɔrɔ Iran jamana la ni ka fanga falen Iran jamana kunna o de y'u ka laɲini ye ko nka Bani Israila jamana ɲɛmaayaso kɔnɔ gouvernement n'o ye minisiriw ye u caman tɛ hakilina kelen na bilen ko in nɔ tiɲɛ don minisiri ɲɛmaa Benjamin Netanyahu a n'a ka lakanajɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ kunnafoni di a ma ni o ye Mossad ye olu ka laɲini de ye
ka fanga fale Iran jamana kuna nga bani Israila surasiya nyama yaso o be ka binga siga u fanga la ka se ka ko yinge ka se adala onata be ko bani Israila surasiya nyama yaso ko ngeme ki jo a joyoro la keleina ni bundeli bambalu ye Iran jamana kono ani Liban jamana kono ka nyeshin Hezbollah mo kerengere ni nyala u ka bundeli nunu vene be ka ke Iran jamana kono ka nyeshin Iran jamana a Iranium labara yoro minu mei nu be ka o ke mugu jugudla nasra ye Iran jamana bolo ko lu yoro ubu ani mugu filita minu me Iran jamana bolo missile balistique minu me bani Israila sege ani drone olu dla yoro ko lu bu ani ministre u daga yoro ni joro batigi u daga yoro ka boni be ka nyashi nunu ndemo Iran Benjamin Netanyahu Iran jamana ministre nyama adafe ma kolo gwelem minu nde kele ere noyali fe fiu olu be ka jira ka fo Amerika jamana bi sembo kele ina kuma unofe o ba soro lu yu sago soro Iran jamana la bawo hali ni Amerika jamana yi sembo kele ino Amerika jamana bele ne be se ka to Iran jamana dafe ninga nyangi ungolo guriya Iran jamana ka foka jako ya Iran jamana diunga ubise ka wuli ka bla fanga na ka yelema do fanga sigi chugola Iran o fena dafe Iran jamana ye cheni mindo Amerika jamana ku ni jatemine ba chama ngeme ka jira ka fo debina to Amerika jamana bi simbo kele ino ko Amerika jamana ye jate do boka ba kele Musa kaka kerengere ni nyana adaga yoro mimi wule ko quartier général de la 5e flotte jikangele chew daga yoro do Bahrain danganda famvela ula Amerika jamana tokola Amerika jamana surasiya nyema ya so Pentagon ko $1 million geme fla o de chena Amerika jamana ku Iran jamana surasiya kele ka u daga yoro imbu Bahrain korafo mena ka bo New York Times kuna foni diso badela Amerika kuna foni diso ya jara ka fo Amerika jamana surasiya nyema ya so Pentagon doka kundemene wasablo fla unyokoro sena ni chambre de représentants aye nafolo cheni $1 million geme fla kuna foni lase wasablo deumo jaw minu nzoro la sani dugu cheni oye image satellite uye ubeka Amerika jamana daga yoro do fene boni jira o kera ko weti ni zin Amerika jamana surasiya daga yoro mimi wule ko base américaine Ali Al-Salem ko ye vene ko cheni badu na Amerika jamana kunye cheni dogoyale soba minu mijo surasiya daga yoro la o soba woro nyo na dajira ani Amerika jamana keleche ubi ye so minu no kan nege juru gube bamba uni keleche uche kerengera ni nyana sanve keleche uka kuna funu di umo communication par satellite ko so ufene chena Amerika jamana kun kowet fevrier kalot le muga ani segi kuna funu di so agence ISNA o ya yira ka fo Iran jamana kelebolo corps des gardiens de la révolution islamique aye susulike ni mugu filita misili ni drone ka nyeshin Amerika jamana jikangele che udaga yoro mo mimi wule ko quartier général de la 5e flotte américaine Bahrain ani Amerika jamana kele che udaga yoro mi venebe Qatar ani Émirats Arabes Unis kuye mugu filini mbeka marche galot le gale Iran jamana kele bolo ye ajira ka fo Amerika jamana surasiya daga yoro mi me ko wete Ali Al-Salem kuye mugu fili o feneka ka cheni doi ni ngoro fo de semendi yale le ninye Amerika jamana surasiya nyema ya so Pentagon fe wasade unyekoro Amerika jamana kuna fodi so New York Times ka fola surasiya nyedo mangana u Amerika jamana kono ubejo ngwala jora alaka fo Iran jamana dine nyema ba Ayatollah Ali Khamenei fali umaga dugumo fe kungolo tigeleye kwa tobito jurudeye Iran jamana kono korofo mena kabo Amerika jamana kuna foni di so New York Times de la ako surasiya nyedo mangana uminu me Amerika we ayira uka korofo ula kafo makani yere nege ko Iran jamana akungolo ya mva sorola kuni ye nyamada Iran jamana keleke chugofe kito yoro ye ala Amerika jamana ni bani Israila ukalla nyine kunyo de ko fo nyajugo nyanyuma Iran jamana kungulo ya mva katige ugora ye fanga mimbe ko boy fanga kana Iran jamana kuna
u yoru sebi ye fanga min no a dɔw la yɛrɛ a fanga tigilamaw bɛ kɛ u yɛrɛw ka mɔɔw ye laɲini kun y'o ye Iran nga Amerika jamana surasiya ɲɛdɔmangana ninnu y'a yira k'a fɔ a ma se ka kɛ Amerika jamana ɲɛmaa Donald Trump yɛrɛ sa a kɛlen k'a mɛn ko Amerika jamana kunnafoni di sira dɔw bɛ k'a jira ko Iran jamana kɛlɛbolo bɛ ka jijukɔrɔ mugu don Detroit d'Hormuz ko a jibolo ka jango kurun o kurun taji doni ngurun na ni y'i pɛtɛ ni taji ye i bɛ taa yɛlɛ a kan ni k'i ka kuru tiɲɛ foromarani n'o ye mini ye Donald Trump ko ale ma kunnafoni sɔrɔ a ka k'a fɔ Iran jamana kɛlɛbolo corps des gardiens de la révolution islamique kɛ mɛ ka foromarani bila ji rɔ Detroit d'Hormuz ko a jibolo in kan ko nka ko n'a kɛra kɛfɛn ye ni Iran jamana kɛlɛbolo bɛ se a ka teliya ka foromarani ninnu bɔ ji rɔ bawo n'a sɛmɛndiyara ko a ye foromarani ninnu don Detroit d'Hormuz ji rɔ ko kɛlɛ na bi Iran jamana ka nin sen a ma deli ka kɛlɛ min y'a ɲɛna a ko bibi in na kunnafoni foyi tɛ Amerika jamana bolo min b'a sɛmɛndiya ko Detroit d'Hormuz ko a jibolo kan diɲɛ tajiw tɛmɛnsiraba ko foromarani b'a ji rɔ ko ni Iran jamana kɛlɛbolo kɛra bila fɛn ye a rɔ a ka bɔ joona a y'o sɛbɛn k'o bila a ka bɔlɔlɔ nasiraw fɛ n'o ye troche sociale ye ko ni Iran jamana surasiya ɲɛmaayaso kɛra foromarani ninnu bɔfɛn ye ji rɔ Detroit d'Hormuz ko y'u kɛlen ye ka paraɲɛba fɛnɛ kɛ o ni Amerika jamana ka ɲɔgɔn ye kan an b'aw ladɔnniya k'a fɔ Detroit d'Hormuz ko a jibolo don diɲɛ yɛrɛ taji tile o tile diɲɛ mago bi jɔ o hakɛ min na bariko miliyɔn 20 o de bi tɛmɛ ni kɔnɔ in ye ka bɔ arabula jamanaw nɔ i n'a fɔ Saudiya Kuwait Bahrain dakuruɲɛ kelen arabula jamanaw minnu bɛ taji bɔ olu bɛ ka taji tɛmɛnsira de ye nin ye ka nazarala lasɔrɔ kɛlɛ in kɛra sababu ye ka taji ko gwɛlɛya bin ka daminɛ nazarala bawo taji sɔngɔ bɛ ka yɛlɛ a ma ɲɛ min kɔ Amerika jamana ɲɛmaa Donald Trump a ko ɲangi bɛɛ lajɛlen wuli mɛ ka bɔ Irisila taji ka nin kuma in na Amerika jamana fɛ jango taji sɔngɔ bɛ se ka jigin cogo min ni nazarala sedege jamanaw b'an kunbɛn Irisila jamana taji sanni mu ko ɲangi ngo da m'a yɛrɛ ye ka sabu kɛ ani Ukraine cɛ kɛlɛ ye nazarala tɔnba Union européenne jamanaw mago bi sɔn ka jɔ Irisila jamana tajiw la bibi na Amerika jamana ɲɛmaa Donald Trump kɔni y'a yira k'a fɔ gɛrɛndɛ wulila ka bɔ a ka Amerika jamana fɛ yala nazarala tɔnba Union européenne fɛnɛ n'a ka gɛrɛndɛ wuli ka taji ɲini a bolo wa ɲininkali tɔ min bɛ ye Donald Trump yanni nin kun cɛ a kun ye Irisila jamana taji sanni tigɛ Inde jamana la ko Inde jamana kana taji san Irisila bolo nka kɛlɛ daminɛnen n'a ma ɲɛ k'a fɔ Detroit d'Hormuz taji doningurun tɛ ka se ka tɛmɛ bilen a kun ye diɲɛ di Inde jamana ma ɲɛma Narendra Modi ma a bɛ se ka segin Irisila jamana ma taji sanni na ka se a ka jamana kɔnɔ Inde minnu dara bi Iran jamana ka olu de bɛ ka wuli ka jɔ kɛ ɲɛjugu ɲɛɲuman ko fɔ u ka Iran jamana n'a sigiɲɔgɔn jamana arabu jamanaw bila ɲɔgɔn na nin ye Irisila minisiri dangan ka kuma ye minisiri dangan min ɲɛsin bɛ Irisila ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ko ɲɛnabɔ ma Alexandra Alimov a kɛra kuma ɲɔgɔnya senfɛ ani Iran jamana lasigiden cɛ Irisila fa bala Moscou n'o ye Kazem Jalali ye a ko min ye Irisila jamana ta fa ye lasigiden ka dɔn k'a fɔ a b'i seko kɛ cogo bɛɛ lajɛlen la sigikafɔ nasira fɛ mankan in ka ban kuma koronin kɔnɔ a ko nka Irisila jamana ma ɲinɛ dɛ k'a fɔ bin kɛra Iran jamana de ka o bi sɛmɛndiya kɛnɛ in fɛnɛ ka Iran jamana lasigiden ye dan tɛ ka kɛ o mɔ fana bingalikɛlaw fɛ bingalikɛlaw bɛ k'a ɲini ka Iran jamana n'a sigiɲɔgɔn jamana arabu jamanaw kun kari ɲɔgɔn na wa ko Irisila jamana ma jɛ ni min fɛnɛ ye ko in nɔ o ye maa nanama sumanenw minnu bɛ ka fa kɛlɛ senfɛ minisiri danga Irisila Alimov ani lasigiden Jalali cɛ Irisila fa bala Moscou u kumana kɛlɛ in ban jogo kunga Iran jamana ni Amerika jamana cɛ nka u bɛna ka fana k'a fɔ Amerika jamana ni Bani Israɛla jamana bira Iran jamana ka sabu kɛ bolomadama kɛ diɲɛsereke naani tɔnba Nations Unies sariya sika ka kɛlɛ in kɛ Irisila ni Iran cɛ fɛnɛ cakɛ ɲɔgɔnya u ye dɔ fɔ ɲɔgɔn ye o la
resila jamana seko ye minye nabe ko ke Iran jamana ye jensere gena ni tomba Nations Unies nyama ya sula do fora nyonye openena kuna fonu be kanana ye kafo Bani Israila jamana abituka keleke mina do mamu ku ke inafo Iran jamana keleke mina ningolu fili Iran jamana siginyo jamana arabu jamana douka ko ke Iran jamana noye jango Iran jamana jugu bise chaya asiginyo na fera bise ka ke Iran jamana mo chugumi nga irisila jamana nyamo na majira ni kafo bingalekela udebe ka nyine ka Iran jamana na siginyo jamana ukun karinyona Amerika jamana jika ngeleche ubana taji doni nguru ngala nyinimo jien taji doni nguru meno mitemeni kwa jibulo de trois dormoziye ukunya nyini Amerika jamana jika ngeleche ufe ni ubiseka ukatanji useze kutayoro ulasoro Amerika jamana jika nzura suyu chekabo okokoro abarata Amerika jamana nyama Donald Trump ukunyo fo akapumano ko taji doni nguru ngana joro Amerika jamana kelebulo beyi useze ni kamo kutayoro ulasoro korafo la sera Reuters kuna foni disra de fe ako Amerika jamana jika ngeleche ukanyema yasoye ajira kafo afarati kabu ngayane ni nguna foni kunje kurango ni taji ko ministry Amerika ni oye Chris Wright ye ale kunye kamale ya sebenenge ko bla kabololo na sera fe xi kafo Amerika jamana surasiya bay ukele leni ye kataji doni nguru ngele ngwengwe lakana kono ka tayoro lasoro Detroit dormoze kwa jibuloka taji koni kurango ministry kele ko sebe ko bla bololo na sera fe xi kuma ningele sanga bisaba mo balala ka ye ka fo sebe ne tununa uya joshika buyi Donald Trump yeraka babu sendiki sa musula ka Caroline Levitt o sorola ka pumata kuna foni dikena sebe kafo kuna foni jole ndei o Amerika jamana jigangele chaw yetaji doni nguru do senze ka tayoro lasoro bajira ka fo kurango ni taji ko ministre Chris Wright kunyenga lotike marasi galot letla general de division iranga ufe ni oye Ibrahim Jabari corps des gardiens de la révolution islamique kelebulu o nyema badu akunya jira kafo Detroit dormozo kwa jibulo minye taji temenzira ye alaba bidatugu kasabuke keleye mimbe uni Amerika ni Bani Israila che marisi galot le duru iranga uka ministeri minye shime irani jamana warani nyonja kunyanya bo umoni oye Abbas Arakshi ale kunya jira kafo Detroit dormozo kwa jibulo taji temenzira yi amadatugu iran jamana fe nga taji doni nguru nyerude sirambe ka siramine farati nye saranye kamo marisi galot l'État temene corps des gardiens de la révolution islamique kelebulu Iran ajika ngeleche ukapmanda no ye contre-amiral Alireza Tangsiri okunya jara kafo Detroit dormozo kwa jibulo taji temenzera bayinda tugura taji doni nguru nye taji doni nguru mino miseka ke Amerika jamana famve taji doni nguru nye wale kele Bani Israila jamana famve taji doni nguru nye okora ye jamana o jamana na yira kafo eni Amerika jamana kasuru jela eni Bani Israila jamana kasuru jela ikataji doni nguru tina teme Detroit dormozo fe Wole be dansi yebi bonanga kuna foni sorlu na mun sarra farangonga kabenini kuma nyi kuna foni sonya mo so fe kala seuma awni chew kanya madalla o kambe jin wati werani alliance joko kono